Alhamdulillahi rabbi alamina. Ne Finɛ Mamadu bi ne tɛ kɔɲɔ na, ne tɛ dɔnkili la, n bɛ waleɲumandɔn kɛnɛ kan. N bɛ jɔnni ka waleɲumandɔn kɛnɛ kan? N bɛ Disa Siribe den ka waleɲumandɔn kɛnɛ kan. N bɛ Umaru Dansago den ka waleɲumandɔn kɛnɛ kan. Sabula ka ɲuman kɛ maa ye k'a dɔn, o mɔgɔ dɔgɔyara bi bi in na. Ne bɔra kabila minnu na, n'o Finɛ Jawo ye ani Finɛ Ba ani Finɛ Ya ani Atu Kamara den ani Asa Kamara den ani Sɔgɔnɛ Kamara den ani Yayi Kamara den ani Jɛnɛba Kamara den, o finɛkɛ de jɔlen filɛ nin ye. A tɛ tugu bɛɛ la, a tɛ bɛɛ deli, sabula ko geribu dugu bɛɛ deli palani fabaliya don. Ne hakili la, n'a taara i ka so, n'i y'a ka palani fa, hali n'a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ, a bɛ taa ka karamɔgɔ fɛ yen. O de kama ne Finɛ Mamadu, ne tɛ jatigi caman nɔfɛ. Jatigi caman ko tɛ, a nafama de ko don. Jita Siribe den, n bɛ fɛn jumɛn barika da ye? A bariki ye siman tɔni na ka di ne Mamadu Kamara ma. A bariki ye ba naaniw na ka di ne Mamadu Kamara ma. A bariki ye ba filaw la ka di ne Mamadu Kamara ma. Sɔrɔ ni kari tɛ kelen ye. Ne b'a mɛn mɔɔw da ko fantan tɛ se ka kɛ fonisiri ye, ko n'i ye mɔgɔ min ye ka kɛ fonisiri ye, k'o y'a sɔrɔ fɛn de b'o kun. Ne Finɛ Mamadu ko ne ma sɔn. Mun na? N fa Dansago, Disa Siribe den, Umaru Dansago den, n'i ma ɲina, n'i ma fili, ne hakili b'a la, yanni i ka kɛ transfert ye, i ekɔlidenlama, i ye mini min sɔrɔ, i ni faw jɛra a la, i ni mini min sɔrɔ, i ni baw jɛra a la, i ye mini min sɔrɔ, i ni kabila jɛra a la, i ye min sɔrɔ, i n'aw ɲamakaladenw jɔra a la, yanni i ka fɛn sɔrɔ. Fonisiriya a tɛ karaba ko ye. Ko den min wolola fɛnsɛ kɔnɔ ka mɔ fɛnsɛ kɔnɔ, fɛnsɛ dako t'o kɔnɔ kuwa. Bi ne ye fɛn sɔrɔ k'i kɛra fonisire ye, k'i y'a di Ala ma, k'a di kira ma, k'a di fa ma, k'a di kabila ma, k'a di furuɲɔgɔnw ma, o tɛ balaw na, sabula i y'o daminɛ depuis bi ba dɛbɛ la. Fonisiriya jurukisɛ de don, n'i y'a sama, n'i m'a bila, a b'i sama fo alijinɛ. Bakiloya fana ye jurukisɛ de ye, n'i y'a sama, a b'i sama fo tasuma. Ala ka fonisiriw bɛ an kɔrɔ. Disa Siribe ka sita, e m'a ye masa min ye diɲɛ da, n'a bɛ kɛ ka diɲɛ wuli, ale tanuna koyi. Umaru Dansogo den, masa in tanuna tɔgɔ di? A fɔra Ala ma ko Alahu, k'a fɔ a ma Jabaru, wa huwa Allahu lezi la ilaha illa huwa Rahman Rahim Malikulu Kudusu Salamun Mumini Muyamin Azizun Jabar Mutawabiru Wakalikulu Baharu N sɔw warajaw fatɛw xalimu. Masa min ye diɲɛ da, n'a bɛ tila ka diɲɛ wuli, k'an bɛɛ ɲina an ka kɛlɛ la, an ka fɔtaw la, o masa tanuna nin na ko ye Umaru Dansogo den, Disa Siribe den, o masa tanuna nin na ko ye. O bɛɛ kɔfɛ, tile kelen mɔgɔnin min b'a daminɛ n'a tɛ se k'a laban, nin bɛɛ kɔfɛ ko laban mali, nin bɛɛ kɔfɛ tɔgɔ tɛ muso min den na, jamu tɛ muso min den na, olu ko k'o t'a bɔ n ye, ko tanuni t'a bɔ n ye, k'o t'a bɔ n ye. Ɛ, tɔgɔ ye ɲinifɛn de ye, tɔgɔ ye sanfɛn de ye. Disa Siribe den ko tɔgɔ ye de n bɛ taa ka min to n kɔ. Ɛ, n'i bɛ ɲɛnamaya la, i bɛ fonisira minnu kɛ ani min ɲɛ mɔgɔw ma min na, i salen kɔfɛ o de bɛ lakali. Ɛɛ, ko karisalakaw ka karisa k'a kun bɛ hinɛ koyi, ko karisalakaw ka karisa k'a kun bɛ mɔgɔw sɔn koyi, i bɛ taa k'o de t'i kɔ. Ɛ, Disa Siribe den, ɛ, n b'i balimamuso jumɛn in fo nin kisɛti la? Ɛ, n b'i tɛnɛmuso Mamu Dansogo fo. N b'i kɔrɔmuso Mayi Dansogo fo. N b'i kɔrɔkɛ Vieux Dansogo fo. Sabula e bɔra duba la, e ye kabilaba de ye. Ɛ, n bɛ Fatumata Siribe fo, n bɛ Makan Siribe fo, n bɛ Musa Siribe fo. Ni n bɔra yen, n ko Ala ye sɔn i ka tuma na, i kɛra denmisɛnnin de ye, i ma kafa, i ma yaada, i y'a di Ala ma k'a di kira ma, ka tila ka kɛ finɛtigi ye, ka tila ka kɛ jelitigi ye, ka tila ka kɛ garankatigi ye. Ɛ, n ko ne y'o de f'i ye, Umaru Dansogo. Hɔrɔn, i ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ, ko ɲamakala t'i bolo. Ɛ, n'o y'a sɔrɔ i ka hɔrɔnya dafara, i yɛrɛ ɲininka, i ye bakilu ye. Sinɔn n'i kɛra hɔrɔn ye k'i ye fɛn ɲini, i ye fɛn sɔrɔ, ni ɲamakala b'i bolo, diyagoya ɲamakalaw b'i tanu. Ɛ, n k'i ye fɛn ɲini i ka tuma na, Ala ye fɛn d'i ma i ka tuma na, faw y'a dɔn k'i ye fɛn sɔrɔ i ka tuma na, baw y'a dɔn k'i ye fɛn sɔrɔ i ka tuma na, aw ɲamakaladenw yɛrɛ y'a dɔn k'i ye fɛn sɔrɔ i ka tuma na. Disa Siribe den, a bariki ye bataw na, a bariki ye siman tɔni na. Anw anw ko n'Ala ye diɲɛ bɛɛ d'i ma, Disa Siribe den, ko n'Ala ma nimaniya d'i ma, fu don. N'Ala ye nimaniya d'i ma, i ka fɔta n'i ka kɛta, i b'o dɔn. Hɔrɔnkɛ min y'a ka fɔta n'a ka kɛta dɔn. Ɛ, n b'i terikɛ Bulo fɔ, Bulo Makalu, n b'a fo nin kɛnɛ in kan. Ɛ, i ka garankɛ n'o ye Makan Jagunɛ, Makan Jagunɛ ko k'i fo k'a barika ye jigiyaw la. I ka jelikɛ n'o ye Basi Kanute, jelikɛ kumabali, a ko ka jigiyaw barika da i ye koyi, sabula ko jigi taba man ca, ko yirisuma de ka ca, maa suma man ca. Yirisuma fantan, o b'a sigi a ju la, o bɛ lafiya. Yirisuma faama, o b'a sigi a ju la, o bɛ lafiya. Ɛ, mɛ mun na adamaden suma man ca tuguni dɛ? Adamaden suma ye jɔnni ye? Ala ye min sɔn n'o bɛ hinɛ adamadenw na, o de ye adamaden suma ye. Dansɔgɔ, ne y'a sɔrɔ Ala y'i sɔn i ka tuma na, i hinɛna anw na koyi, i hinɛna kabila la koyi, i hinɛna fantanw na koyi. Ɛ, mun na ne finɛ Mamadu tɛ jɔ ye e ye? Siribe ka sita, Disa Siribe ka sita, Disa Siribe ka sita, Umaru Dansɔgɔ ka sita. E min nana Dansɔgɔ la, n'a kɛra sewa ye. E min nana Dansɔgɔ la, n'a kɛra kunkɔrɔta ye. E min nana Dansɔgɔ la, n'an lafiyara. N bɛna zana kelen da ye ne ka hɔrɔnkɛ nafama, o de kama a bilenna cogo o cogo, adamaden i ka tiɲɛ fɔ. Nin zana in, nin kɛra surukuba ani bakɔrɔn ye. San nana wulada fɛ, baw tun bɛ soforokun na, ba tɔw donna ka bakɔrɔn kelen to soforokun na. Ani surukuba bɛnna. Surukuba ko bakɔrɔn, nin waati k'e sɔrɔ yan. Ayi, bakɔrɔn ko san de nana, ba tɔw taara ka ne to. A surukuba ko bakɔrɔn, tiɲɛ kumaba saba bɛ yen, n'i y'o fɔ ne surukuba ye, n b'i bila i bɛ taa so. Surukuba ko ahan. Bakɔrɔn ko surukuba, n bɛna tiɲɛ kuma saba f'i ye. Kuma fɔlɔ fɔlɔ, bakɔrɔn ko surukuba, ne ye ne bila ni n taara so, ni n y'a lakali ko ne ni surukuba bɛnna, ko surukuba ye ne bila, ne taara so, ni n y'a fɔ maa ye, o tɛ da la. Surukuba ko o ye tiɲɛ, k'o ye kelen ye. Kuma filanan, surukuba ko bakɔrɔn ko surukuba, ne yɛrɛ kun y'a dɔn k'a fɔ ko ne nana nin sira in fɛ, ko ne bakɔrɔn, ko ne ni surukuba bɛ bɛn nin sira in fɛ, ne kun tɛna nin sira in fɛ. Surukuba ko bakɔrɔn, o ye tiɲɛ filanan ye. Kuma sabanan, bakɔrɔn ko surukuba, ko n'i ye yɛrɛ ye nin kuma caman na, kɔngɔ de t'i la, sinɔn nin bɛɛ tan t'e bolo surukuba. Surukuba ko bakɔrɔn, k'i ye tiɲɛ fɔ ta. Ko wayi den, ne y'a kɛ cogo di, i ma tiɲɛ de fɔ. Ko bilenna cogo o cogo, tiɲɛ fɔ, tiɲɛ de bɛ laban. Ni nkalon n'a ye san 1000 bango, don dɔ tiɲɛ bɛna wuli ka bɔ yen. O de kama ne Finɛ Mamadu n tɛ nkalon da jatigi la. Bi ɲamakalaw ka taabolo kɛra o ye. U bɛ nkalon tigɛ, jatigi ye mobili san ye. U bɛ nkalon tigɛ, jatigi ye moto kura san ye. U bɛ nkalon tigɛ, jatigi ye nin kɛ ye. Ne Finɛ Mamadu, ne tɛ nkalon da jatigi la yan. N'i ye min kɛ ne, ne b'o de fɔ. Sabula ɲamakalala a dagalen don koyi. Aminata den ani Abulaye den, ale tanuna koyi. Maa lankolon de ko ɲamakalaya ye fu ye, den lankolonni ko ɲamakalaya ye fu ye. Depi kunu ɲamakalaya bɛ yen, mɛ fɛn jumɛn ye ɲamakalaya tiɲɛ? Ɲamakala lankolon. Ɲamakala lankolon ye jumɛn ye? Kana fɛn fɔ jatigi la min t'a la, kana fɛn fɔ jatigi la a ma min d'i ma. Disa Siribe den, n bɛ jigiyaw barika da. Disa Siribe den, ko yanni so ka boli, so ɲɛnajɛra. Ko ye to an ka sama fasalen ko don, n tɔɲɔgɔnlen taama ko koyi. Depi diɲɛ kunu fo bi, diɲɛ bɛ muso sɛbɛdenw de bolo. N'i ma sɔn cɛsiri ma, i bɛ kɛ nbalan de, nbalan bɛ gulon gulonba de la. N'i kɛra nbalan ye, i sago t'i yɛrɛ la. Disa Siribe den, e sago b'i yɛrɛ la. Salimata cɛ kasɛti filɛ.